Ambalmao anula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC Amerique faba kɔnɔ VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 13 o bɛ yan nɔ Amerique jamana kan Mali kura o kɛnɛ sigira an ka bi tarata don o kunnafoni kumaba bɛna tali ninnu de kan ayiwa an bɛ segin ka taa Bamako sɔɔni n'a yirala k'a fɔ ko Mali jamana fanga o donna tɛmɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Abdoulaye Maiga a n'a ka ciden kulu olu seginna ka bɔ New York an bɛna kuma fana jamanadenw fɛ ko jamana fanga ka ayiwa ɲɛmɔgɔ o ka kumakanw duniya keleyantɔn b'a la o hukumu kelen fana na an bɛna se ka taa Bamako an balimakɛ n'o ye Lamisa Sangare ale fana ni jamanadenw caman kuma falen kɛ ayiwa jamukan kelen nin kan n'a jara caman ye Farafina tilebiyanfan nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o ye CEDEAO olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛn dɔ kɛ ayiwa duniya keleyantɔn ka lajɛ kɛrɛfɛ an bɛ segin ka na walawalaw ye ka fara dankari wale min kɛra Burkina Faso ayiwa Kidal mara fana la a yirala k'a fɔ ko SEMA ye sufɛ o la gɛrɛntɛ larawuli baaraw bila sen kan ka fara seko ni dɔnko kan ani ayiwa an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamakɔ Chaka Traoré bolo nunu de ayiwa n y'a fɔ cogo min na a kuma daminɛ na malidenw caman de bɔra k'u dalajɛ walasa jamana fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye donatɛmɛ ɲɛmɔgɔ ye Abdoulaye Maiga a n'a ka ciden jɛkulu olu ka segin Bamako ka bɔ New York ayiwa bɛɛ b'a dɔn k'u tun bɛ yan New York dɔgɔkun tɛmɛnen na ayiwa lajɛrɛba la ayiwa Amerique faba kɔnɔ Abdoulaye Maiga ale ye kuma dɔ fɔ sibiridon min kɔrɔfɔra kosɛbɛ duniya keleyantɔnba o ɲɛmɔgɔ fɛ Faransi ani CEDEAO n'o ye farafina gun tilebiyanfan nafasɔrɔ sira jɛkulu ɲɛmaa ye ayiwa i n'a fɔ salon t'a la ni Choguel Maiga ye Abdoulaye Maiga ka ni jamukan diyara kosɛbɛ Mali jamanadenw ye u ka hakilinaw fɛ nka sisan Abibatu Ɲangaco Traoré n'ale ye VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako ale fana tun bɛ ayiwa Bamako senu pankuru jigiyɔrɔ la ayiwa ka nali ni laseliw kɛ anw ye k'an fɛ ayiwa i ni wula Abibatu Ɲangaco ayiwa Mohamed i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di n bɛ Ala tanu aw yɛrɛ dun ayiwa an bɛ Ala tanu an b'a fɔ fana ayiwa ni waati in na kɔni fɔra ko jamana faga ɲɛmɔgɔ k'a kɔni sera Bamako ka bɔ New York nka ayiwa aw yɛrɛ fɛ jama bɔra kosɛbɛ a ko la wa i bɛ se ka mun de fɔ an na a ka nali nin na kosɛbɛ bi nɛgɛ kaɲɛ 14 ka o tɛmɛnen ni sanga dɔɔni ye anw yɛrɛ ka pankuru kɛnɛba kan yan nɔ n'o ye aéroport ye an ka fanga ta ɲɛmɔgɔ n'o ye ayiwa an ka premier ministre ka nɔlabila ye Colonel Abdoulaye Maiga ale n'a ka jama bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ lajɛrɛba la New York u nana bi maliyɛndenw bɔra ka bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ fɛ Mali la ka na u kun bɛɛ ka da kan u ye baara min kɛ u taara kuma min fɔ k'a jara Mali bɛɛ de k'u ye a taara min fɔ k'a ye maliyɛndenw kɔnɔ kuma de fɔ mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ in kan fɛn min ye ayiwa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye fɛn min ye an ka musolaka cɛsirilenbaw ye ka taa se ayiwa an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma ani sifinaka caman de bɔra ka kɛ ka Bamako bɔlɔn kɔnɔna bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa se ayiwa fo pankuru kɛnɛ yɛrɛ kan a kɛra nisɔndiya ye denmisɛnnin ninnu bolo u y'a fɔ ko vraiment u bɛ se ka mɔgɔ bɛ se k'i jigida Mali kan ko n'o tɛ ko don n'a tɛmɛlenw na ko fo ka maliyɛndenya kun nege bɔ olu la ko mɛ k'a dɔnna k'a fɔ sisan ko cɛfarin bɛ Mali la a kɛra nisɔndiya ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bolo a ye fɛn min ye an ka sifinnakaw ye u y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛ an ka fanga in kɔ n'o ye cɛmancɛ fanga ye u b'a kɔ ni fɛn fɛn fɔra k'u b'o kɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen hali bi k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɛn kelen ma ka da kan ko kɔnɔkulu bɛnnen o de bɛ bi fɔ donc k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi ka se ka ninnu dɛmɛ ko kɛlɛ min bɛ yen sisan n'an ka premier ministre taara ɲɛfɔ ko Mali kɛlɛ tɛ
ko me ko faratina kɛlɛ de do ko ni na kɛ sababu ye walasa faratina bɛ se ka bɔ jɔnya juru la cogo min na ko ka da kan ni ye an yɛrɛ ka jɔnjɔn dɔnkili ta k'a lamɛn k'i bɛ taga sɔrɔ jamana kelen min sɔrɔla diɲɛ n'a mumɛ bɛɛ n'a bɛ miiri jamana tɔw la ka miiri faratina ka ɲɛtaga la k'o ye Mali dɔrɔn pe de ye ka sɔrɔ ka Mali ka ɲɛta bila o kɔfɛ ko donc ko don n'a nataw la k'an bɛ se ka compter an bɛ se ka an jigi sigi an ka ɲɛmɔgɔ ninnu na Mali yɛrɛ fana bɛ na ja maliyɛnya bɛ na ja Abibatu Traoré VOA Afrika lasigiden Bamako. Ayiwa i ni cɛw la o diyara ye kosɛbɛ halisa an bɛ to Abdoulaye Maiga ka n'o ye Mali premier ministre ye ale ka ayiwa kumakanw kɔfɛ New York ye dunuya kelen tɔn b'a ka lajɛrɛ la ayiwa jamanadenw caman de nisɔndiyara a ko la o kama VOA Bambara lasigiden Bamako n'o ye Mokhtar Bari ale ni caman baro la o ko la an k'u lamɛn. Bon ne hakilina tiɲɛna ne kɔntana min na a y'an kunna wolo yɛrɛ de an b'a fɔ ka barikada hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan an b'u kɔ fɛnɛ ne min fɔ a ka kuma la tiɲɛna a y'an kunna wolo a ye cɛsiri kuma fɔ maliyɛnw ɲɛna pour que an bɛ se k'an cɛsiri hali bi. Vraiment a ye kuma fɔ maliyɛnw ɲɛna mun bɛ se k'an hakili sigi ɲɛnamaya kɔnɔ quoi i y'a faamuya bon ne kɔni hakilina ye min ye dɔrɔn alhamdulilayi a taara a ɲɛna kumakan minnu fɔra fana a bɛnn'a ma a diyara n ye bon a tɔ a waleyali de ye sisan kuma fɔli tɛ a waleyali o de ye problème ye c'est à dire fɛn dɔ faamu kuma in kɔnɔ dɔrɔn mun bɛ se ka mun in bɛ taga ɲɛ ko fɔ quoi a kumana ni yɛrɛwoloya ye parce que jamana kɔnɔ n'i ma k'i yɛrɛ ma hɔrɔn hali bi i ma kɛ jamanatigi ye kuma diyara n ye parce que o bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ an ka mɔgɔw tɛ ka kuma hakilina ɲuman t'u la ka ɲɛsin an si ma jamana ma jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka yira tiɲɛ yɛrɛ la jamana mago bɛ min na n'u sera ka t'o fɔ jama la o ka d'an ye ni tun tɛ kɛla fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ kumakan tun tɛ an bɛ min mɛn ko min b'an nisumisi wasa bi kɔni vraiment an b'a yira nin bɛ ka yira na k'an bɛ ka k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye. Premier ministre ka bi taabolo c'est à dire an kun jɔrɔlen bɛ fɛn mun na an yɛrɛ fɛ a bɛna jigin Choguel jukɔrɔ mais effectivement an y'a ye k'a fɔ a ka laɲini c'est à dire a kumana i b'a fɔ maliyɛnw wa i b'a fɔ ni maliyɛn bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Nations Unies na mun b'u kun ni kan cɛ ka t'o fɔ Nations Unies na donc an ka premier ministre y'o de yira a ye kuma fɔ a ma nɔgɔ to a la parce que n'i bɛ kuma fɔ f'i ka to k'i ka kuma prévu fana yira mais a ma an kun sirannen mun ye o ye a ka don mɔgɔ gasi la a y'a ka kuma fɔ a ma don mɔgɔ gasi la mais ni a digira mun na i b'a sɔrɔ a ye e ye kɛwale min kɛ a kumana o de kan donc an tɛ jɔrɔna tɛ foyi tɛ yen a taara a y'an hakilinata de fɔ Nations Unies na an bɛɛ sigilen tun bɛ ka nin de makɔnɔ donc a y'a fɔ a kɛra an sago ye fana alhamdulilayi. A ka kuma kɔni a diyara ne ye a ka kumacogo diyara n ye a ye min fɔ fana a diyara n ye bon u bɛ taabolo min kan u ye min fɔ n'u b'a kɛwale kan an kɔni ka ala deli an kɔni b'u senkɔrɔma dun awɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la an ka premier ministre kumanen kɔ bi an y'a lamɛn ne yɛrɛ y'a lamɛn n yɛrɛ y'a ŋani an bɛna tila ka segin k'a lamɛn tellement que n ye nimisi wasa sɔrɔ a kɔnɔ. Abdoulaye Maiga ka kuma la a y'a ta kelen kelen min ye min kɛ k'a bɛɛ jɔyɔrɔ yira la kelen kelen k'a daminɛ kɛrɛnkɛrɛn an ka farafinna président jugu ninnu na i n'a fɔ an y'a ye ka tɛmɛ cogo min na san 60 tɛmɛnen kɔ Modibo Keyita ni Sékou Touré ninnu ni Koma Kuroma ninnu an y'a ye k'a fɔ olu farafin ɲɔgɔn de y'u janfa k'u di tubabuw ma an y'a ye k'a fɔ bi o kelenw de bɛ ka waleya kɛrɛnkɛrɛn n'o dɔ ye Alassane Dramane Ouattara ninnu ye n'o dɔ ye Macky Sall ninnu ye bon olu de b'anw fɛ yan tuguni bi minnu kɛra ka tɛmɛ k'u b'o ɲɔgɔn kɛ mais mun kɛra Modibo Keyita ninnu ka fiɲɛ ye dɔɔni o don o y'a sɔrɔ peuple m'a faamu k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ninnu b'anw de ye mais bi an y'a ye k'a fɔ peuple y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ bi minnu b'u jɔ tubabu ninnu ɲɛkɔrɔ vraiment u bɛ ka kɛ anw de ye o de kama bi an y'a ye k'a fɔ vraiment a ye kuma min fɔ an b'a kɔ an b'a dɛmɛ wa n'Ala sɔnna a ma an bɛna yira diɲɛ mɔgɔw la ko vraiment n'a ka jamana mɔgɔdenw y'u jɔ a kama a ka jamana ɲɛmɔgɔw y'u jɔ a kama ko a man k'u to yen k'a kan ka wuli k'u jɔ ka da kan hali an filɛ yɔrɔ minnu na sisan yɛrɛ an yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ k'a kunbɛn ka encourager a ka baara la pour que misaliw bɛ se ka ta farafinna tɔw fɛ cogo min. An bɛ to Mali la halisa o kumaden kelen kan n'o ye Abdoulaye Maiga jamana fanga ɲɛmɔgɔ u ka jɛmukan ni caman jira k'a fɔ k'olu nisɔn jɔra kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna VOA Bambara lasigiden Kati n'o ye Lamisa Sangare ale y'a ka kuma baara ɲɛsin dɔw ma kuma falen falela u ko hakilina di an ka jɛ k'u lamɛn.
maliden caman y'u ka nisɔndiya sɔrɔ kuma in na Jiriba Kulibali ye kalanfa jolen ye. N b'a fɔ disi gosi fɛn de don, yangali fɛn de don. A ye min fɔ Nations Unies na a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ o kan. A ye maliyɛn bɛɛ kɔnɔna kuma de fɔ. Maliyɛn lakikaw les patriotes a y'u bɛɛ hakilina kuma de fɔ. Hamidou Traoré juriste ye anw kuma falen ɲɔgɔn filanan ye. Mali ye jamana ye fiɲɛ kura min bɔra bi k'a fɔ ko jamana wɛrɛ de b'an kunkanko fɔ o banna pewu. Ka kɛɲɛ ni kuma min fɔra ka Antonio Guterres jaabi Jiriba y'a fɛlata fɔ o kan. O kɔrɔ ko diɲɛ seleke naani tɔnba ɲɛmɔgɔ ale t'a yɛrɛ bolo kuma de bɛ don a da k'a fɔ n'o tɛ a ye déclaration min kɛ colonel Mayiga ye a hakili jigin kɛ o la ka hakili jigin kɛ Alassane ka kuma na suma ko dugumajɛ aw ye kuma wɛrɛ fɔ donc o kɔrɔ k'u bɛ ka fɛn dɔ de dogo min bɛ ka dogo u k'o fɔ bɛɛ k'o dɔn kɛ. Hamidou Traoré juriste. An ka jamana kɔnɔ yan fanga min ye sariyaw voté ani fanga min ye sariya labaaraliw kɛ ani an ka jamana ɲɛmɔgɔw an tɛ don ɲɔgɔn kan baara la Ivoire ka mercenaires min yan a bɛ an ka sariyatigiw ka bolo kan wa jamanakuntigiw tɛ sariyatigiw ka baara kɛ n'u kan ka ɲangi u bɛ ɲangi n'u man ka ɲangi u tɛ ɲangi kɛ mais sariya kɔni b'a ka baara la an tɛna fɔ ko ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ b'u bila ayi o fɛn tɛ. Ale kumana Niger jamanakuntigi fana tɔgɔla jaabi kan. Depuis yɛlɛma donna Mali kɔnɔ a bɛ ka kuma caman fɔ a b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔgɔya mais an tɛ kuma parce que an ka tabiya tɛ ni maa ye nɛni ka nɛni mais maa n'i tɛmɛna i dansago kan i ka ci a bɛ f'i ɲɛna an tɛ an ka bonya bɛ Nigériens wɔrɔ. Ani CEDEAO tɔgɔla kuma. Jɛnkulu minnu a ye baara caman kɛ an b'u fo baaraw la mais nin bɛ jamakulu ɲɛfɛ a ma kan e ka hakilina n'u fɔ ka sɔrɔ jamakulu hakilina tɛ ale yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma na ko ONU yɛrɛ ɲɛmaa ko maa mun minɛna ko mercenaires tɛ ko militaires don ale man k'o fɔ i bɛ baara kɛ ni hakilina tɛ i man ka baara kɛ ni mɔgɔ hakilina tɛ jamana ɲɛmɔgɔ tɔw ma sigi kuma kan fɔlɔ ale man ka girin ka hakilina ta di mais n'ale bɛ hakilina ta di o b'a fɔ ko bɛnbɛn bɛɛ ne sigilen bɛ bi an ka ba Maliba nin kama. Colonel Abdoulaye Mayiga ka nin diɲɛ tɔn ɲɛma kuma in bɛɛ bɛna ɲɛtaga di Mali ma wa? Jiriba Kulibali. Ɲɛtaa sɔrɔla a la sa o ɲɛtaa ma sɔrɔ a la sa o a laɲini tun ye min ye an bɛ se k'a fɔ ko o sɔrɔla parce que Faransi ka mara jamanaw na maa ka Faransi cɛ ka se Nations Unies na a fɔlɔ de bɛ kɛ nin ye a ye secrétaire général wele k'a bila a ka responsabilité de ɲɛkɔrɔla la ko a hakili b'a la a bɛna jɔ a jɔyɔrɔ la pour que Mali ka plainte in sigi ka se ka k'a kan n'a ka d'u ye u k'a kɛ n'a man d'u ye u kana kɛ mais diɲɛ kɔni b'a dɔn ko min bɛ sen na. Mali ye baarabaw minnu kɛ mara fɛrɛ yɛlɛma ni kalata labɛnko la Premier ministre tun da sera olu ma Jiriba fɛlata filɛ o la. An bɛ se k'a fɔ maliyɛnw ka priorité min ye sisan ka an ka sécurité de sigi sen kan fɔlɔ an ka texte ninnu bɛɛ jɛra kan ko insuffisance b'a la olu mana corriger ni élection bɛ se ka organiser pour que an kana segin coup d'état kan tuguni nka ni maliyɛnw y'a ye k'a fɔ labɛnw ma sabati maliyɛnw ka kan ka wuli k'u jɔ k'a fɔ élection ko kuma tɛ se ka fɔ parce que en fin de compte dernier mot bɛna peuple de bolo. Lamisa Sangare Kati VOA Bamara. Ayiwa duniya kelen tɔn ka lajɛrɛba min bolo dara New York o kɛrɛfɛla la farafina gun tile biyanfan jamanaw ka nafasɔrɔ jɛkulu n'o ye CEDEAO olu ɲɛmaaw fana ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛn ka masɔrɔ a ma sara Mali la a ma sara Laginɛ na. Ayiwa VOA Bamara fasɛribaga n'o ye Kayɛrɛ Tarawele ale ye ayiwa a lajɛrɛ o latigɛ kunnafoni a bɛna o walawala an k'a lamɛn. Farafina tile bi fanfɛla keleya tɔnba CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw minnu ye tɔnsigi kɛrɛnkɛrɛn ni kɛnɛsigi kɛ alamisa don na New York duniya keleya tɔnba ka san o san tɔnsigi kɛnɛ kɛrɛfɛ ye a danatigɛ fɛnɛ ka dansigi kɛ u ka dɛmɛw ani u ka nafoloku tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen na ka taa Laginɛ jamana fan fɛ u ka tɔnsigi lasili sɛbɛn ka fɔ la. CEDEAO jamana tɔndenw jamanakuntigiw ye a yira k'a fɔ ko u n'u ka lasigidenw minnu bɛ Laginɛ jamana kan bɛna ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛ. CEDEAO ye kalo kelen de di Laginɛ fangatigiw ma k'a daminɛ septembre kalo tile 20 na ka wagati hakɛma fɔ u ye fanga lasiginin kan civilu ma ko nɔtɛ ko u bɛna dɔ fara u ka ɲangili siraw kan ka taa Laginɛ jamana fan fɛ. Ka da o kan CEDEAO ye a yira k'a fɔ ko u bɛ se ka sɔn san 2 jate furancɛ fanga kuntala janya de ma sani fanga seginin cɛ civilu ma. Laginɛ fanga dafirikɛlaw minnu ye fanga jagoya minɛ septembre kalo la san 2021 waati la bɛ ka sinsi kosɛbɛ fanga marali kan san 3 ɲɔgɔnna de kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Mali ani Côte d'Ivoire cɛmancɛla fɔɲɔgɔnkɔw ye ka da Côte d'Ivoire jamanaw ka sɔrɔdasi minɛlenw ye Bamakɔ Mali ɲɛmɔgɔw fɛ. CEDEAO ɲɛmɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan fo k'a bɔ Mali Laginɛ ani Burkina jamana la minnu fanga bɛ sɔrɔdasi fanga dafirikɛlaw bolo ne dansigi kɛlen bɛ u ka CEDEAO tɔndenya la bɛɛ lajɛlen da bɛn'a ma ko Mali ka Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 46 min minɛnen bɛ u bolo labila teliya la. Tarata nata la septembre kalo tile 27 la san 2022 CEDEAO bɛna u ka tɔn jamana Togo Ghana Senegal jamanakuntigiw bila ka taa Mali la
la a koɲa kan Umar Aliyu Ture ye a yira k'a fɔ ko fanga dafiri waleyaw tɛ bolo kan bilen. Côte d'Ivoire jamana de tun ye CEDEAO jamanakuntigiw ka nin tɔnsigi ni laɲini kɛ nin ye a tile 8 ye ka da waleya gɛlɛnw kan min bɛ u ni Mali ɲɔgɔn cɛla la fo ka se ɲangili laɲiniw bilaliw la u sigiɲɔgɔn jamana Mali kan. Président Alassane Dramane Ouattara bɛ jate jamanakuntigiw fɛ minnu ma sɔn Mali sɔrɔdasi fanga dafirilaw ka ko ye. Mali ni Côte d'Ivoire cɛlaw tiɲɛna kosɛbɛ ka da Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ka minɛliw kan Bamakɔ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ninnu na Mali fanga tigilamɔgɔw fɛ. Kodi ala mo kelembe Imra wa itajeni kodi ala mo kelembe Dongili la mina mo ganyo la mo kelema sabu mando Mariamu ke wele itajeni ibariga kemarani VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Halisa Mali kura kunnafoniw sena an bɛ taa Mali kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnna Kidal marala la an yirala k'a fɔ ko maa murutilen jɛkulu kɔrɔ n'o ye SEMA olu ye sufɛ gɛrɛntɛ laraweli baaraw bila sen kan yaasa ka Daesh n'o ye dantigɛ walebagaw ye walima kojugukɛlaw olu bali ka wuli dankari kunbɛn sigida kɔnɔ ani ka mɔgɔw n'u ka bolomafɛnw makaran. Almu Ag Mohamed n'ale SEMA ani SEUA olu ka kumala tɛmɛla dɔ ye ale b'a ko lakala ye Modibo Dambele ka ɲininkali la an k'a lamɛn. Opération belebeleba de kɔnɔ SEMA ye min monté pour que k'a yɛrɛ protéger ka zone minnu b'a ka contrôle kɔrɔ a k'u fana protéger bɛɛ b'a dɔn sisan Daesh bɛ ka opération baw kɛ o zone ninnu kɔnɔ Menaka Gao ani Menaka côté ni Kidal bɛ frontière la donc opération ninnu u bɛna sirabaw sécuriser Kidal ville quadrillée contre une éventuelle menace Daesh ani banditisme sugu bɛɛ. Bon, opération dans un premier temps a bɛna kɛ Kidal région kɔnɔ mais dans un deuxième temps opération bɛna étendue région tɔw ma SEMA bɛ yɔrɔ minnu na. Aw bɛ kan ka nin couvre-feu min kɛ nin ye an b'a kalama k'a fɔ Mali saridasolakaw fana bɛ Kidal an n'olu de bɛ kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ou bien SEMA dɔrɔn de bɛ kan ka nin kɛ. Force minnu bɛ zone na u bɛɛ informelen don ni ye décision yɛrɛ ye population bilara ka taa di faamaw ma Kidal gouverneur ma MINUSMA ma force bɛ yɔrɔ minnu na opération kan ka kɛ yɔrɔ minnu na a b'a kalama ampliation dira ma n'u bɛ se ka participer à opération na SEMA inconvénient foyi t'a bolo pour que an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Mali saridasolakaw olu ye jaabi jumɛn di nin na? Pour le moment jaabi ma segin ka na mais ampliation dir'u ma. Mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko le fait que SEMA bɛna wuli a kelen ko ka dugu lakana wagati min na a fɔlen don ko ka bɛnkan sɛbɛn kuma lawaleya ko a bɛ sɔn ka na ni gɛlɛya ye SEMA ni saridasolakaw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ jaabi jumɛn di olu mɔgɔ sugu ma? Min bɛ se ka na ni gɛlɛya ye o ye ka espace to ye Daesh ka minɛ ou bien banditisme sugu bɛɛ ka développer o yɔrɔ ninnu na o de bɛna ni gɛlɛya ye ka ɲɛsin Mali sardasiw ma SEMA ma population ma fiyɛli force internationale minnu bɛ yen bɛɛ kan k'i jɔ k'ale ka jɔyɔrɔ minɛ bon an SEMA mɔgɔw an ka responsabilité min na an bɛ yɔrɔ minnu na u ka sécurisation na an jɔyɔrɔ min ye min ye an bɛ fɛ ka jɔ n'a ye. Aw ye couvre-feu labila tɛ a yira k'a fɔ ko mankan ou bien gɛlɛya bɛ ani Mali saridasolakaw cɛ ou bien bɛnkan sɛbɛn na wagati min na a fɔra ko marifatigi jɛkulu bɛ ka marifa bila kɛrɛfɛ. Non, opération in a détaillé bɛ décision kɔnɔ. Kidal, est-ce que SEMA kelen dɔrɔn fanga bɛna se bali ka dankari? Il faut que an ka solution endogène de ta ka ɲɛsin o gɛlɛya ma. Le fait que aw yɛrɛ bɛna wuli ka aw ka yɔrɔ lakana aw yɛrɛ ye, est-ce que ni bɛɛ ko k'a bɛ nin kɛ a ka yɔrɔ la, est-ce que a tɛna i ye bɛnkan sɛbɛn minnu fɔ a la lawaleyali a tɛna gɛlɛya dɔɔni wa? E bolo solution ye jumɛn de? K'an sigi pour que an bɛɛ ka sa ou bien k'an sigi ka force wɛrɛ kɔnɔ min tɛ yen ka na yɔrɔ la ka na force min bɛ yen ale de kan ka jɔ nin
yɔrɔ la ka na ye. Ayiwa sisan an bɛna taa Burkina Faso jamana la Bingani. Ayiwa dankari wale bolodara sigida balo ni doni minɛnw bolimafɛnw kan u tatɔla Jibo o mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna Gasinkinde yɔrɔ la. Viwa Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kader Traoré ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Burkina Faso ngo kasaraba dɔ le benna dugulenw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saheli mara la kama sɔrɔ dugutaga mobili caman le t'u bilasiralen no ka bɔ finitigiw fɛ ka bɔ Kaya ka se ni olu ye Jibo ni mobili kulu ninnu taara bɛn maajuguw ka jan kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gaskinde dafɛ dugudenni na. Laseli min bɔra finitigiw ka daga ɲɛma fɛ ale y'a yira ko nin bolimafɛn t'u bilasiralen no an bɛ min wele ko escorte ale t'u bɔra finitigiw min bɛ 14e riya kɔnɔ n'ale ye régiment d'infanterie armée ye. Jatigɛ walekɛlaw ye ta tugu nin convoi nin na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko mobiliba ɲɔgɔnna 60 jɛnina nka finitigiw ka laseli kɔnɔ olu ma nin dafɔ u y'a fɔ ko tiɲɛni baraka bonyana ka taa adamadenw ni n'a kɔ ani bolimafɛnw yɛrɛ kɔ. Faso ka finitigiw ka ɲɛma ko nin kasara nin kɔ surudasiw sera nin yɔrɔ nin na yaasa ka se ka dɛmɛ di maa jogilenw ma ani ka yɔrɔ nin lankanaya. A siɲako fɔlɔ tɛ nin ye ni bɛnkanni wale bɛ kɛra Kaya ani Jibo sira kan. Hakilina jigira maajugu tun ye olu ka pɔn walaka juin kalo tɛmɛni ka se ka ba tigɛ Kaya ani Jibo cɛ. O kɛra sababu ye ka kɛ dumunifɛn yɛrɛ tun dɛsɛra Jibo dugu kɔnɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Halisa aw bɛ Mali kura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na Bugunikaw an bɛ sɔrɔ radio Kumase la n'o ye fiɲɛ turukala 92 Moptika an bɛ sɔrɔ radio Orona la fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 kan Tumbutuka an bɛ sɔrɔ 90 ani tomi 3 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 ani tomi 1 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ siraw fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Halisa aw bɛ Mali kura jɛmukan de kɛnɛ kan ye. Sisan an bɛ segin VOA ka soba kɔnɔna na studio 6 an bɛna an ka bi seko ni dɔnko kɛnɛ kan. An bɛ taa ayiwa Bamako ni l'Amérique jamana ka lasigiden so ka laɲini min bɛ wele ko SIRA n'o ye Selective Integrated Reading Activities n'o ye san 5 laɲini baaraw ye min b'a ta fo dollar wari o million 54 la n'a a bantɔla don a bɛ ka kuncɛ sisan Bamako kama VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako Mohamed Daɲogo ale bɛ a lakale anw ye an k'a lamɛn. Kabiri san 2016 l'Amérique jamana ale ka cakɛda bɛ bala n'o ye USAID ye ale ni Mali minisiriso min ɲɛsinnen don kalanko ma o kɛlen don k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka fɛɛrɛ sigi sen kan so fitininw na kalan ani jate o ka nɔgɔya olu bolo. Fatumata Keita n'ale kɔni sen tun bɛ nin baara in na ale b'a fɔ an ye yala u ka laɲiniw n'u sabatira. An kɔni an wasalen don bara an kun ka laɲini kun ye n ye denmisɛnnin da sara 100 denmisɛnnin 19 sara 19 o kun ka se ka daɲɛ 31 kalan sanga kelen kɔnɔ nka an ma 19 sɔrɔ sara 100 la an sera ka 18 sɔrɔ nka musomaninw na an ye sara 22 sɔrɔ sara 100 la musomani 12 olu bɛ se ka daɲɛ n'an b'a fɔ ma moto kana 31 kalan sanga kelen kɔnɔ i n'a fɔ an ka ministère y'a fɔ cogo min. Walasa ka denmisɛnninw dɛmɛ kalan sira in kan u ka ni fɛɛrɛ min n'ale tɔgɔ ko approche intégrée u ye i ka dɔn maa caman sen don a la minnu ye volontaires ye. Aba Touré ale olu dɔ ye ale bɛ u jɔyɔrɔ fɔ an ye nin baara in kɔnɔna la. Sokɔnɔ masaw bɛ baara kɛ mais baara min bɛ kɛ sokɔnɔ masaw fɛ gafe dɔ de dir'u ma n'u b'o wele ko masa cɛsiri jalan sɔgɔma o sɔgɔma walima wula o wula walima u ye waatinin min sɔrɔ dɔrɔn tile kɔnɔ siɲɛ kelen kɔni e masa i bɛ den wele i bɛ gafe in dayɛlɛ i ni den b'a kalan ɲɔgɔn fɛ n'o bɔra anw yɛrɛ bɛ tila k'u ta tuguni kɛnɛma an bɛ min wele ko yelen kɛnɛ an b'u ta ka ɲɛnajɛ kɛ n'u ye u bɛ tila ka taa kilasi kɔnɔ nin bɛɛ kɔ minnu u bɛ ɲɛnajɛ mun kɛ kɔnɔna na kɛnɛma mun kɛ so masaw fɛ an bɛ tila ka taa gafew lajɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ don masaw bɛ ka baara kɛ. Jakarija Jara ale ye lakɔli karamɔgɔ ye ale kɔni kabini nin fɛɛrɛ in sigira sen kan fo kana bila bi la ale bɛ a baaraw kɔnɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ danfara ba o de bɛ u ka nin fɛɛrɛ in cɛ ani fɛɛrɛ kɔrɔlenw cɛ. A bɛ denmisɛnnin la motiver a bɛ denmisɛnnin da a yɛrɛ la
bon a bɛ baarakɛminɛ mun di ekɔli karamɔgɔ ma o minɛnw b'a permiti denmisɛnninw capacité min bɛ denmisɛnnin na u ka se ka exploiter parce que n'i y'a jate n'an ka danfara kɔrɔ n'an ka méthode kɔrɔ na i b'a sɔrɔ an ka siginiden ninnu u bɛ siginidenw kalan état par état mais sira la i b'a sɔrɔ o tɛ siginiden bɛɛ de bɛ kalan ɲɔgɔn fɛ parce que a bɛ komi jate kɔrɔ ninnu na olu ka faamuya la komi denmisɛnnin tɛ se k'o kɛ quoi mais n'i y'a ye sira de nana o ko in nkalontigiya k'a jira ko denmisɛnnin bɛ se ka siginiden bɛɛ ta k'a bɛɛ dɔn ɲɔgɔn fɛ donc o y'a danfaraba ye. u ka ni fɛɛrɛ in ale bilara sen kan Kulikoro, Segu, Sikaso ani Bamako a daminɛna février kalo san 2016 wa a bannen filɛ nin ye septembre kalo san 2022 Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa sisan an bɛna an ka bi don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn Saka Traoré wolo senna ntolantan farafinna bunnagun kan. An bɛ Sikaso dugu kɔnɔ bi ani Sikaso district secrétaire général Cheikh Sangare de masalala. Cheikh Sangare Sikaso League ko labɛnna fana don. A bɛ dɔ fɔ an ye Sikaso senna ntolantan gɛlɛyako kan kɛrɛnkɛrɛnnena n'o ye dɛmɛbagako ye n'an ko sponsor. Cheikh Sangare ka fɔ la o de kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Sikaso ka d'a kan sɛkasi dondo caman bɛ Sikaso dugu kɔnɔ bi nka fo fɛɛrɛ ka kɛ o ka se ka lakodɔn Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. Gɛlɛya b'an kan gɛlɛyaba ye duma ye parce que ligi limité bɛ dɔɔni parce que moyen financier tɛ yen. O musakako ye. O musakako ye n'a fɔra ko san kuturu bɛɛ saison kɔnɔ 3 millions de bɛ di ko ka championnat organiser i b'a sɔrɔ. Fédération de b'o d'a ma. Fédération de b'o di n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ ka fɛn fɛn bolo la e b'a jateminɛ 3 millions tɛ se ka organisation yɛrɛ kɛ championnat na à plus forte raison k'a fɔ ko bɛ ko wɛrɛw kɛ. Ligi yɛrɛ bɛ baara jumɛn kɛ kɛrɛfɛ walasa ka hakili jagabɔw kɛ ka se ka musaka caman sɔrɔ. O la Sikaso gɛlɛyaba b'an kan parce que sponsor sɔrɔ sponsor t'an bolo i mana wuli i mana se ma a tɛ sɔrɔ o b'a kuma ɲuman cɛ ɲuman fɔ ne papier como bi i mana wuli ka so ma kuma bɛ caya tɔ kan bɛ caya den fɛ a dugu kɔnɔ den de tora de bɛ yan la ka gɛlɛ mais mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ se ka bolo don denmisɛnninw kɔrɔ i b'a sɔrɔ sélection tɛ gɛlɛya n'a sɔrɔ denmisɛnninw ka compétition tun bɛ yen d'emblée i b'a sɔrɔ meilleurs bɛ sin ka fara ɲɔgɔn dɔrɔn i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ fɛn ɲuman ye o bɛ kɛ ka sɔrɔ ɲɛbila baara dɔ kɛra ka kɔn sélection ye Bamakɔ b'an dan n'o le ye parce que compétition sugu bɛɛ bɛ Bamakɔ ka daminɛ fitininw na camancɛ a bɛɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ n'o mɔgɔ sɔrɔ ma dɔrɔn o bɛ se ka ɲumanw ta dɔrɔn ko fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn i b'a sɔrɔ o résultat sɔrɔ anw ta ye bɔgɔ nɔɔni ye a kɔni an b'a kɛra ni an fanga kɔni ye. VOA Bambara tɔgɔ la Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa ni jamukan labɛnna o balimakɛ Cheikh Thioro ani Senimu Keita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'a balimakɛ John Walker bolo ni jamukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ. Kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Haka ja u bɔnɛla u ka jamana minɛnenw bɛɛ lajɛlen na dansagokɛla kuluba ISIS ne a bɛ wele fɛnɛ ko Daesh ɲɛmɔgɔbaw ani u ka san 3 kɛlɛkɛcɛdenw kɛlɛ tiɲɛna minnu bolola san 2017 waati la Irak ani Siri jamana kan bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ne ka jatigɛ waliyaw la jɛnsɛ ka kɛɲɛ ni duniya keleyatɔnba ka kɔsa in na gafe bɔlen kumakanw ye u ka jatigɛ waliya ninnu bɛ farafina de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Daesh bɛ kan ka a ka fanga sinsin farafina camancɛ yan fan a ba yan fanfɛla ani a tile bi yan fanfɛla mara yɔrɔw de kɔnɔ fɛnbaw ka ca kosɛbɛ i n'a fɔ RDC jamana yaasa ka tɛgɛda kɛ o nafolomafɛn ninnu kan ka u ka baarajugu lawaleya ni olu ye État islamique ani kulu wɛrɛw bɛ ka fitinɛ banbali mara kɛcogo juguyaw politikikɛlaw hakɛla kɛɲɛbaliyaw sɔrɔ nasiraw kan tɔnɔbɔ ni tɔnden kuraw ani nafolokun kuraw sɔrɔliw ye ni ka labɛnkulu kɛ yaasa ka dankarili jugu waleya lasigiden Jeffrey Laurentis l'Amérique ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen politique fagali caya ISIS min bɛ farafina tilibiya fanfɛ marayɔrɔ la ka kan ka kɔlɔsi kosɛbɛ sabila a kɛra kulu ye min fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ta kan law kɛlɛliw la bɛna to senna yaasa ka État islamique ani a baarakɛɲɔgɔnw Al-Qaïda fanga dɔgɔya kosɛbɛ lakanakɛla labɛnnen ko ɲumanw ani lakanabolo ɲumanw sigilenw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jatigɛ waliyaw kɛbaga ninnu ka waliyaw kunbɛliw la lasigiden de Laurentis ka fɔ la secrétaire général ka gafe kɔnɔ kuma ninnu bɛ hakilinajigi gɛlɛnw de di a ma État islamique ka bagabagali kan ninnu kan wele kan de do fɛnɛ an ka an fangaw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka bagabagali kan ninnu kunbɛn. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.